ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele jabaranin kan, a sababuya ye larabi ye. Ko dɔnnasira dɔminɛ ko dɔnnasira ya dɔminɛ ko dɔnnasira dɔminɛ ko dɔnnasira ya dɔminɛ ko dɔnnasira dɔminɛ ko dɔnnasira ya dɔminɛ ko dɔminɛ ko dɔnnasira ya dɔminɛ ko dɔnnasira dɔminɛ ko dɔnnasira ya dɔminɛ ko dɔnnasira dɔminɛ ko dɔnnasira bila dɔminɛ ko dɔnnasira dɔminɛ ko dɔnnasira bila dɔminɛ ko dɔnnasira dɔminɛ ko dɔnnasira ya dɔminɛ ko dɔnnasira dɔminɛ ko dɔnnasira bila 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 dɔminɛ don dɔnnasira. An bɛ foli ni tantoli di an balima awa Mali kunnafoni jabarani filɛbaw ma farafinna ani farajɛla, cɛ fara muso kan, denmisɛn ni maakɔrɔ, an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. O tuma nin ye aw ka jɛmukan min n'a bɛ lase aw ma alamisa o alamisa, n'a bɛ wele ko donsoya, nin y'ale jɛmu kɛnɛ sigitɔ ye, wa min bɛ sigi aw denkɛ ani aw badenkɛ Sule Jara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele DJ Boss. Seli b'a faga a t'a wulu faga sa, bamanan sogo bɛɛ n'a dunbaga don. O tuma an ni karamɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi. An bɛ wuli ka se belebelew d'u ma, an bɛ belebelew de sɛgɛrɛ ka ɲininkali ta a tigi yɛrɛ da o la. N'a a ye min fɔ an ye, o de ye kisɛ ye, an bɛ sɔrɔ k'o da diɲɛmaa tulo kan. O tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko awa jabaranin yɛrɛ ye Mali kunnafoni soba de ye, o tuma f'an ka kunnafoni ta sun kɔrɔ. N bɔra n somaw ɲɛna, banfula bɔ t'o la bilen. O tuma an wulila ka se belebele dɔ ma bi. An bɛna baro kɛ donsoya de kan. Donsoya yɛrɛ ye mun ye? Nka sani an ka se ɲininkaliw bɛɛ ma, an bɛ awa an ka maa welelen, an bɛ foli ta k'a d'a ma, k'a ɲininka a tɔgɔ ni a jamu na, a ka tɔgɔ ni a jamu k'o fɔ an filɛbaw bɛɛ nin waati Mali kunnafoni jabaranin sanfɛ. Karamɔgɔ, i dansɔgɔ, i ni ko. I dansɔgɔ. Nba. Ne tɔgɔ ye Waraba Madi Kamara ka bɔ Sibi quartier Jisumana. Karamɔgɔ Madi. Naamu. I dansɔgɔ, i ni ko. A ni ko. Bi n'i y'a ye anw ser'i ma k'i wele ka na an ka awa jabaranin soba la yan, an bɛ wele gansan na, u b'a fɔ ko den ɲuman k'a sen tɛ dogo bamunan na. Kuma nin ye tiɲɛ ye, an ye mankutuw de mɛn ko e yɛrɛ k'i ye ŋana ye, k'i bɛ ko dɔn, k'i ye donso ye. Wa karamɔgɔ, an ka jɛmukan ye donsoya ye. Ne bɛ fɛ k'e ɲininka, o diɲɛ bɛɛ de ɲɛ bɛ e ne na nin waati, donsoya yɛrɛ ye mun ye? Ayiwa, a ni ce, dansɔgɔ. Ayiwa, baasi tɛ. Kuma ye garisɛgɛ ye, Ala k'an garisɛgɛ bɔ. Amina yarabi. Donsoya fana ye denmisɛnnin ye. Ɔ n'i y'a ye an mansaw y'i bolo bɔ an na ka fɔ an ka na, o ye ko bɛɛ n'a wagati ye. Ne yɛrɛ ye dɔ kɛ, mɔgɔ bɛ Ala tanto parce que an bɛ baara min na, a ka gɛlɛn jɔn yɛrɛ ka k'a la ka kɛ sitigiya la. Wa fo an ye don min sɔrɔ bi k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ, an bɛ Ala tanto o la, n'o ye donsoya ye. O de Ala sago sago. Ne si Madi si bɛ san 66 ɲinan. Ne ayiwa, n donna donsoya la n si san 45, n ye donsoya daminɛ. O de Ala sago sago. Sago tigi Ala ye. Ayiwa karamɔgɔ, i ka o kɔrɔfɔ diyara n ye. San 40 ani kɔ i bɛ donsoya la. A ko kɔnɔ kɔrɔlen ye duga ye dɛ, ka d'a kan n'i mɛnna ngɔbɔ la, i tɛgɛ bɛ fin. Ayiwa karamɔgɔ, an b'i ɲininka, e karamɔgɔ ye jɔn ye, i donso karamɔgɔ? Ne karamɔgɔ ye Famori Wulen Kamara ye Sibi Jisumana. A bɛ balo la wa? Non, a banna, a mɛnna. Ale de ye e karamɔgɔ ye? O de ye ne bolodon karamɔgɔ ye donsoya la. Ɔ nka karamɔgɔ, sisan kow t'u cogo la tuguni. Yalima maa bɛ se ka kɛ donso ye ka sɔrɔ i ma don ton na wa? Bon, a bɛ kɛ i n'a fɔ n'i ye donsoya kɔnɔ bonya, an b'a fɔ olu ma ko donsoni jɛni anw fɛ. Fagalikɛla don, mais a tɛ donsoya sariya bɛɛ kɔnɔ. Donso dɔ don, mais a fana n'a catégorie don. Donc fo karamɔgɔ ka k'i la, i ka don ton i ka don ton na, o y'i ka donsoya dafalen ye. Ayiwa karamɔgɔ, an bɛ segin k'i ɲininka halisa. I ko i ye san 40 ni kɔ de kɛ donsoya la bi. O b'a yira k'a fɔ 45. E ye kurujugu caman yɛlɛ, ka kɔjugu caman tigɛ, ka awa dibijugu caman mɔmɔ. Karamɔgɔ, i ye sogo tɔgɔtigiw ni awa sogo ɲamatɔw, karamɔgɔ, i ye caman gosi dɛ. E bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ye i ka donsoya kɔnɔko dɔw la wa? I ye sogojugu minnu kɛ, i ye sogo tɔgɔtigi jumɛn yɛrɛ faga i ka donsoya? Ayiwa, bisimila. N kɔni fana garisɛgɛ bɛ sogo minnu na, n tɛ kalon tigɛ. Sogo dɔw bɛ yen, n m'olu faga fɔlɔ, n m'olu ye janko ka mugu ci u la. Ɔ mais ayiwa, i n'a fɔ waraba, ne ma waraba faga. I n'a fɔ ayiwa sigi, n ma sigi cɛman faga. Olu ye janjonw ye, olu ye janjon dɔn sogow ye. Ne m'olu faga, n ma mali faga. Janjo kelen kelen. Mais dagɛ kɔni, n ye dagɛ min faga, n t'o da dɔn. Senze, n ye senze min faga, n t'a da dɔn. Don tɛmɛna, an bɛ Kodowari, an taara donsoya kɛ Kodowari san 7, an bɛ marifa la yen, an ka denbaya bɛ balo n'a ye. Donsoya la. Ko caman b'o kɔnɔ, n hakili tɛ se k'o kɔnɔ ko bɛɛ yɛrɛ bi ko n b'o fɔ. Ayiwa, n ye donsoya kɛ Kita san 6. N bɛ Kita ni n ka denbaya, n tɛ foro sɛnɛ, n bɛ balo marifa de la. Ko caman b'o kɔnɔ. Dagɛ, tɔngɔn, senze, a kɔ misi, i n'a fɔ olu ye Kodowari sogow ye, ani yen nɔ siginiw ninnu, aa o kɔni n y'o faga, n t'olu hakɛ yɛrɛ dɔn. N y'olu faga, Ala y'olu kɛ n garisɛgɛ la. Mais n ma waraba faga, n'o tɛ n ye waranikala min faga, n t'o da dɔn yɛrɛ. Ayi, bi de sera fana, n'o tɛ don dɔ tɛmɛna yɛrɛ, ne n tun bɛ ɲɛnama minɛ n sen tɛgɛ la. K'a gɛn ka Kungo kɔnɔ sogo, ne ni tun ye lɛfali gurubu ye, n bɛ bese bese ta ka marifa bila, n tɛ kisɛ tiɲɛ, n bɛ lɛfali gɛn, n sago ye lɛ min ye, n b'o faga bese, n tun b'o kɛ. O kɛɲɛnamɔgɔw balolen bɛ yen, a ka ca. Bon, o yɔrɔnin na, maa t'a fɔ ko ma k'o tɛ kɛ, parce que ji kunankolon tɛ kɔnɔ. Karamɔgɔ, i mana kɛ kamalenkɔrɔ ye cogo o cogo, ka lɛ ɲɛnama gɛn k'a minɛ. Ne b'a minɛ. Awa, ji kunankolon tɛ kɔnɔ, n y'o de fɔ. Hali ni m'i tilen k'o yɔrɔnin fɔ sa, nka o faamuna. Donso kuma don, a kuma bɛ tɛ se. O tuma an b'an pan o yɔrɔnin kunna. Karamɔgɔ, an b'a fɔ k'i dansɔgɔ. Inshallah, i dansɔgɔ ni ko. Karamɔgɔ, donsow bɛ kan dɔ fɔ ko bolobɔ, n'u bɛ taa kungo yala la, ko ka bolo bɔ. Bolobɔ yɛrɛ ye mun ye? Bon, bolobɔ, o ye kungo yala cogoya dɔ de ye. N'aw donso fila ni saba bɛ kungo kɔnɔ sisan, n'aw bɛna wuli ka sogo ɲinini daminɛ, a bɛ bolo bɛ bɔ. I b'a fɔ dɔw bɛ taa namankuru yan fan fɛ, dɔw bɛ taa tilebi fɛ. Donc an b'an kunda ba kan ou bien an b'an kunda kɔrɔn kan, bɛɛ bɛ yɛlɛ ni kuntilenya ye. Ɔ a bɛ fɔ o de ma ko bolobɔ. Donc ni min bɔra sogo min kan sisan, i b'o ci. N'i bɔra kan. Ni e taatɔ la, n'i ye sogo min ye, i bɛ yeli filɛli kɛ ka taa i kɛrɛ ni kɛrɛ, n'i ye sogo min ye sɔrɔ, i b'o ci. A bɛ fɔ o de ma ko bolobɔ. I kɛrɛ ni kɛrɛ, kuntilenna, n'i ye yeli kɛ kuntilenna na, i b'a ci wa? Voilà, n'a fɔra sisan k'a fɔ an bɛ kungo kɔnɔ, ni aw bɛna bolo bɔ ka taa kɔrɔn fɛ, i b'a fɔ bon, an bɛ k'an ɲɛsin kɔrɔn ma, aw b'aw jɔ ɲɔgɔn côté la ten. Donc a bɛ wula ta ka taa. Ɔ ni min bɔra fɛn min kan, i b'o ci. O de ye bolobɔ ye. Mais bolo, parce que bolo caman ka boloko kuma bɛ caya. I b'a ye, n'u sera ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ la, dɔw b'a fɔ k'i ye bolo ɲagami, e ye cili kɛ bolo kɔnɔ. Voilà. O yɔrɔnin ninnu, tiɲɛna, an t'a ɲɛ dɔn, an bɛ fɛ ka a kisɛ bɛɛ dɔn, karamɔgɔ. Ayiwa, bisimila. Bon, o yɔrɔ ninnu, olu bɛ faamuya diya kɛ, parce que dɔw bɛ donsow kɔ kungo kɔnɔ, i n'a fɔ an yɛrɛ fana dɔw. Hali a bɛ se ka kɛ i ye yɛrɛ ye donso ye. Mais i bɛ ka kungo min yaala, i b'a sɔrɔ i t'o bɔda bɛɛ dɔn. Donc mɔgɔ min bɛ kungo kɔnɔna dɔn sisan, o de bɛ bila cɛmancɛ la. A bɛ fɔ kungo dɔnbali dɔw ma k'e ka tɔgɔma a dumuni bolo yan fan fɛ. Chaque fois i b'a kɔlɔsi a kana tunu i la. Dɔ fana bɛ se ka taa yan fɛ, an bɛ taa an kunsin ta kun kelen ma ka taa. A bɛ fɔ o de ma ko bolobɔ. Donc bɛɛ, dɔw bɛ se ka kɛ jama la, bɛɛ t'a taga yɔrɔ dɔn quoi, voilà. D'accord, karamɔgɔ, an y'o faamu, an y'o faamu kosɛbɛ. U bɛ donsow ka taabolo wɛrɛ bɛ yen ko bɔlɔturu. An b'a mɛn ko bɔlɔturu ani bɔlɔbɔ. Bon, bɔlɔturu ye jumɛn ye, bɔlɔbɔ ye jumɛn ye? O ye donsow ka sanyɛlɛmɛ tulonkɛ dɔ de ye. An b'o de sigi sen kan ko bɔlɔturu. Donc ni aw ye bɔlɔ turu, bɔlɔ turuli ye aw bɛ na ɲɔgɔn ye, donsow bɛ na ɲɔgɔn ye ka bɛn san kɔnɔ kalo hakɛya dɔ ma ou bien kalo don dɔ ma k'o boloda. Bɔlɔ turudon de ye o ɲɔgɔn ye don, a bɛ fɔ o de ma ko bɔlɔ turu. Donc tulonkɛ don, a bɛ fɔ o de ma ko bɔlɔbɔ. Donc o bɔlɔ turu o don, a bɛ fɔ bon, yanni nin don masina tɛ, donso bɛɛ ka na ni nin ɲɔgɔnna sogo hakɛya ye. O de ye bɔlɔ turudon ye. Donc bɔlɔ bɔdon, o ye an mana na ɲɔgɔn na jɛ don min ka sogo ninnu fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka sogo nin tobi ka a kɛ tulonkɛ ye, a bɛ fɔ o de ma ko bɔlɔbɔ. Bɔlɔ turudon ye a dɔgɔdadon ye, a bɔdon ye a tulonkɛ don ye. Voilà, o ye bɔlɔbɔ ni bɔlɔturu cogoya fɔlen ye. Mais karamɔgɔ, i ye kuma dɔ fɔ o yɔrɔ la, f'an k'o yɔrɔnin sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ. E ko ko bɔlɔ bɛ turu, a bɛ fɔ bɛɛ ka na ni kaba hakɛ ni sogo hakɛ ye. Bon, ni maa min ma na a ta ye dun? Bon, o fana, jama o jama, i bɛ taa sɔrɔ o n'a a tɔn benna bɛ yen. Dɔw bɛ yen, n'i ma sogo hakɛya min fɔra, a bɛ se ka fɔ sisan an ka bɛɛ ka na ni sogo duuru duuru ye, a bɛ se ka fɔ sisan bɛɛ ka na ni sogo saba saba ye, wala tan tan yɛrɛ ye. A ka ca, hakɛya kelen t'a la. N'aw bɛnna min kan a turulon, o de bɛ k'a bɔlan ye. Donc ni e mɔgɔ min m'i ta dafalen sɔrɔ, a bɛ se ka kɛ sariya ye, i bɛ tɔn sara ni fɛn dɔ ye. A bɛ se ka kɛ dɔw b'a kɛ, i bɛ na ni i bɛ so sogo kɛ k'i ta sara. O kɔni ye komi e ma kɛ donso dafalen ye. Ayiwa, i bɛ se ka nafolo yɛrɛ fana bɛ se ka bin dɔw kan an bolo, i bɛ nafolo kɛ ka i ka sen bɔ. Voilà, bon, o kɔni ye bɔlɔturu sariya de ye. Ayiwa, karamɔgɔ, e kɔni e bɛ ko caman dɔn a la. Yali e filɛ k'o yɔrɔnin min fɔ nin ye, e hakili b'a la, est ce que e delila ka maloya bɔlɔturu kɛnɛ kan k'a fɔ ko bɔlɔ turula ko karamɔgɔ ka sogo ma na? Non, ma kɛ. Han? N hakili t'a la. O tɛna kɛ fɛnɛ. Ah bon, n dɛsɛra, o n bira dɛsɛ la dɛ, fo kalandenw sa dɛ. O tuma i danso ni ko. Ne fana bira dɛsɛ la dɔɔnin. Kalandenw kɔni bɛ n kɔkɔrɔ hali bi. Awɔ. I ka kalandenw bɛ yen? Awɔ, inchallah. O bɛ taa maa joli la? Ah bon, a bɛ mɔgɔ wɔɔrɔ wolonwula bɔ dɛ. I bɛ k'o bɛɛ kalan? Awɔ. Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Ɔ, n'an bɔra bɔlɔ ko kunnafoniw na, karamɔgɔ, donsow ka taabolo wɛrɛ bɛ ko dalimasigi. Ɔ, an kɔni bɛ nin kumaw mɛn. Donc a fana ka d'an ye waati bɛɛ n'an ye donsow sɔrɔ minnu b'a ko kalama, ka ɲininkali bila u kɔrɔ ka se ka jama bɔ kunfan na. Dalimasigi ye mun ye? Hɔn, dalimasigi, o ye sisan i n'a fɔ donsokɛ, i bɛ sibi, par exemple ne k'a fɔ sisan k'a fɔ n mago bɛ nin nafolo hakɛya la ou bien nin sogo hakɛya la, ka bagasi siri ka ton ta ka taa Kita, a bɛ fɔ o ma ko donsoya dalimasigi. O ye ne taatɔ ye sogo ɲini yɛrɛ de kama ka bagasi siri ka taa kama, a bɛ fɔ o de ma ko a taara dalimasigi la. O ye mɔgɔ min ye ton ta sogo ɲini kama. Voilà, i n'a fɔ an ye Kodowariw kɛ cogo min na, an taara sogo de nɔfɛ, an taara dalimasigi kɛ, awa, Kodowariw na ka na. Voilà. Mais Côte d'Ivoire donsoya nin, b'a dɔn i ye janjo caman k'o yɔrɔ la. Ah, alhamdulillah. Maa dun bɛ janjo kɛ yɔrɔ min, Ayiwa, a gɛlɛya ka ca dɛ, surtout donsoya, a ko ka ca koyi. Awɔ. Karamɔgɔ, i hakili b'i ka janjo dɔ la n bɛ ni sogo dɔ karila ɲɔgɔn na, komi i yɛrɛ y'a fɔ k'i ye wara faga. O ye hakili tɛ i ni sogo ka kɛlɛ la? Bon, o ka ca. I n'a fɔ sogo jumɛn? Sogo min yɛrɛ y'i ɲɛ guwa kosɛbɛ, k'i sɛgɛn donsoya kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ayiwa, bon, o kɔni, ayiwa, sogo ma bana kɔni bila ne la. Sogo ma bana bila ne la, ne ko dɔn ni bi tɛ. Awɔ, dɔw kɔni bɛ yen, u kɛlɛ dɔw juguyara, dɔw gɛlɛyara dɔɔnin. Ɔ, mais ne kɔni ma basi sɔrɔ o la, ni mɔgɔ bɛ se ka i sɔnni kari min kan. Awɔ. Ayiwa karamɔgɔ, n y'o yɔrɔ faamu. Bon, donsow bɛ tila ka taa wodalasigi fana kɛ. U bɛ taa sigi woda la. N t'a dɔn. Gwɛlɛ la. Gwɛlɛ la. Donc i bɛ gala de turu wa tari, o ko bɛ kɛ cogo di? Bon. Ne bɛ t'i sigi wo yɛrɛ da la, fɛn min b'a kɔnɔ, k'o de kɔnɔ. Wo sigi bɛ se ka kɛ wo da la, a kɛrɛfɛ. I bɛ t'i sigi, i ɲɛ bɛ wo ye yɔrɔ min, i bɛ t'i sigi k'i ɲɛ bɛn wo de ma. Cogo min fɛn kana bɔ i ɲɛna. Voilà, soit ni jɔ b'i bolo, donsow caman bɛ yen, an bɛ jɔ bɛ ne yɛrɛ bolo, o n'a ɲɔgɔnna. Ni Ka yiri jɔ ba siri. Ni yiri bɛ wo kɛrɛfɛ sisan, i bɛ yɛlɛ o sanfɛ ka jɔ siri k'i sigi o kɔnɔ. Sufɛ? I bɛ si k'i sigi, ni sogo bɔra tuma tuma, i b'a ci. An bɛ se k'o kɛ sogo sira kan, an bɛ se k'o kɛ sogo dumuniyɔrɔ la, ayiwa, an bɛ se ka k'u ji min sira kan, ayiwa, o bɛɛ bɛ se ka kɛ. I dansogo. Na an ko. Ɔ, karamɔgɔ, donsoya, caman b'a jateminɛ kolonkolon ye. E bɛ se ka mun fɔ an ye tan? I ye nafa min sɔrɔ donsoya la, n'i yɛrɛ b'o nafa kan bi? Ah bon, ne kɔni, a man kɛ fɛn ye, mais n ka denbaya kɔni balola la. O ye belebele ye. Ah, n den ka ca ni mɔgɔ 10 ye, n den kan ka kɛ mɔgɔ 18. Ala k'u balo. Ah, depuis n ye den sɔrɔ fana, depuis n ye muso furu, a rɔ muso fila bɛ n kun, n den ye 18 ye bi min balolen. Ayiwa, n y'olu balo sogo rɔ. Donso sogo. Ne y'olu balo. Ne yɛrɛ kɔni, ne ye fɛn fɛn sɔrɔ, a bɛɛ ju bɛ donsoya la. Ɔ, lon dɔw yɛrɛ fana tɛmɛla, alihamudulilayi, lon na tɛmɛ wariniw tun bɛ n kun, mais a banna, parce que awɔ, o bɛ ten, awɔ. I dansogo. Ne ni ko. Ɔ, nka karamɔgɔ, o tɛmɛnen kɔfɛ, i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ, min gɛlɛyara i yɛrɛ ma kosɛbɛ, fo a yɛrɛ tun bɛ ne ka donsoya nege bɔ i la, ni hakili b'o dɔ la? Ah bon, ne kɔni b'o min fɔ sisan, o ye farigan min bɛ ne yɛrɛ la wagati nin kɔnɔ, ne bɛ se k'o de fɔ. Ne yɛrɛ farigan dɔ bɛ n na wagati nin kɔnɔ, o bɛ ɲini ka n dɛsɛ ka baara kɛ. Ɔ, si dun fana ye dɔ kɛ, ni hakili ye jate bɔ, o dɔw fana bɛ se ka ɲɔgɔn kunna tugun. kosɛbɛ kosɛbɛ Wala, n'o tɛ, ne ma gɛlɛyaba sɔrɔ donsoya kɔni kɔnɔ. Tabarikala. Ayiwa, wagati n'a yɛlɛma yɛlɛma, wagati dɔw bɛ nɔgɔya i ma sɔrɔ la, wagati dɔw yɛrɛ fana bɛ se ka sumaya sɔrɔ la. A bɛ ten. Ɔ, o ye ne ka gɛlɛya la kalita ye donsoya la, wala. Karamɔgɔ, o diyara n ye. Donc sisan, ni ne y'a faamu, ni maa min ye ta sisan sisan ka t'e bila yɔrɔ la, sogo bɛ yɔrɔ min, e bɛ mugu kɔnkɔn a kɔnkɔn cogo la wa? N b'a kɔnkɔn, o yɛrɛ ka jugu ni kɔrɔlen ye kɛ, parce que fɔlɔ ne bɛ denmisɛnya la, i bɛ se ka sira saya ɲɛ. N bɛ yɔrɔ min na bi, aa, n'i ye saya saya sara da, ne bɛ n ta cɛ joona. Awɔ. I dansogo. Aa, wala. D'accord, karamɔgɔ, an ye nin bɛɛ faamu. I Keyita? Na, ne Kamara ye. Ɔ, Kamara. Ouais. Ayiwa, ne tun y'a kɛ Keyita ye sa. Ne Kamara ko ye. Ko Keyitalaka ko cɛfarin de ka ca. O tuma, i Kamara. Awɔ. I dansogo. An b'a yira an filɛbaw la k'a fɔ an bɛ Mali kunnafoni jabaran de sanfɛ, jamukan min ni aw bɛ k'o lajɛ nin waati, jamukan tɔgɔ de ye donsoya ye. An bɛ to ka donsow de wele, ayiwa, ka na baro kɛ cogo min ka se k'an lamɛnbaw ani an filɛbaw k'olu bɔ kunfan na, minnu bɛ jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan. O tuma, an ni karamɔgɔ, ayiwa, Mamadi de bɛ baro la nin waati. A ye minnu kɛ donsoya kɔnɔ ka tɛmɛ, a bɛ k'o de ɲɛfɔ an ye, nka an ma tila ɲɔgɔn na halisa. Karamɔgɔ, ne bɛ nin ɲininka sisan. E ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye donsoya kɔnɔ ta? E bɛ fɛ donsoya yɛrɛ ka kɛ cogo di sisan? Fɔlɔ donsoya ani sisan donsoya, e ye jumɛn faamu a la? Aa, o kɔni dɔɔnin b'u jɛ dɛ. Ɔ, mais diɲɛ yɛrɛ bɛ ka yɛlɛma yɛlɛma ka taa de. Ayiwa, a kɔni, an tun b'a la wagati min na. A fana sɔrɔ ka bon ni sisan ye. I b'a fɔ o sogo ko fan fɛ. Voilà, n'an b'a kɛ wagati min, se b'an ye tuma min, an ka kɛnɛ, o wagati fana ni bi tɛ kelen ye. O sɔrɔ ka bon ni bi ye. Ɔ, parce que o b'a to kow yɛlɛmacogo dɔw fana bɛ yen, o tɛ kɛ kojugu ye. Voilà, donc donsoya fanga dɔgɔyara anw yɛrɛ fɛ. Ɔ, denmisɛn caman bɛ yen, o t'i i dusukolo da donsoya yɛrɛ kan. Ɔ, o de bɛna to fana, an fana ye mun sɔrɔ an ɲɛmɔgɔw la, fo dɔw bɛna tunu, parce que ne yɛrɛ filɛ, n den ka ca o cogo la, mais donso tɛ ne den dɔn. Ayiwa, i y'a dɔn kɔni, o bɛ dɔw jɛ. Donc olu ma sɔn ka kɛ donso ye. Aa, donso t'a rɔ fɔlɔ dɛ. Karamɔgɔ, donso tɛ ne a dun den bɛ fɔ dɔn. Ko ni san Bɛɛ kɛra ko san bɛ chauffeur tigɛ ni ka fɛnw ye. a kɔ to ngɔmi ye. Ayiwa karamɔgɔ, don min ni e tɛ yen, i b'a ye donsoya a bɛ kɛ cogo dɔw la sisan. Aa, bon, kalandenw bɛ yen, hali n'a ma bɔ i den na, aa, i ka mɔgɔ kalantaw bɛ yen. Inshallah, ni Ala ye o dɔ garisɛgɛ karo, o b'a kɛ. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Amina, amin. Ayiwa, karamɔgɔ, an b'i fo. Aba. Ka tila ka dugawu k'i ye. Mashallah. Donsoya a ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn. A bɛ nɔgɔya sira sira fɛ. An b'o ɲini Ala fɛ. Ala k'o don an ni donso bɛɛ lajɛlen kelen kelen amin garisɛgɛ la. Amin, amin. I y'a jira k'a fɔ i ye gɛlɛyaw sɔrɔ a kɔnɔ, nka a ma kɛ gɛlɛyabaw ye. Nka i ye hɛrɛw fana sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ. Alhamdulillah. O tuma an bɛ o Ala deli ye, o Ala tanu ye. Karamɔgɔ, nin bɛɛ kɔfɛ, an ma fara ɲɔgɔn na. N'a y'a sɔrɔ kumakan min yɛrɛ b'i bolo sisan nɔ, i b'a fɔ ladilikan ka da donso denmisɛnninw tulo kan, an minnu bɛ donsoya sira kan sisan ka tagama. Voilà. Barikala, o tɛ baasi ye. A kɛcogo ɲuman na kɔni. Ee, ne kɔni ka dugawu bɛ donsodenw ye, ɛɛ, ani aw minnu bɛ arajosow la k'an ka kow bila kɛnɛ kan, an ka dugawu b'aw ye. Aw bɛɛ y'an dɛmɛbaga ye, aw bɛɛ ye donsoya dɛmɛbaga ye. An yɛrɛ sen bɛ tiriba o tiriba tigɛ, ayiwa, inshallah, aw yɛrɛ fana sen b'o ɲɔgɔn tigɛ o, parce que mɔgɔ o mɔgɔ b'i yɛrɛ diɲɛ mɔgɔ la k'i lakuma, i kɔmɔgɔ k'i kɔnɔ dɔn, o fana ye, o ye barika don i ka ko la koyi. An bɛ Ala deli, Ala bi Ala ka e garisɛgɛ bɔ yarabi. Aw bɛ min ɲɛɲini na, hali bi Ala ka kɛ aw ka sababa ye. Jɔn bɛ ko o ko kɛ, i bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye nin de kɔnɔ, o de Ala sugu sago. Ɛɛ, Mali donsoya a kɔni ka d'anw ye vraiment. Fɔlɔmɔgɔw tɛmɛna sira minnu fɛ, an tɛ se ka tɛmɛ o fɛ tuguni dɛ, mais o kɔni ka ɲi. N'o tɛ, donso bɛɛ de ye kelen ye, donso bɛɛ de bɛ basi kelen sɔn. U b'a fɔ ten ko donso bɛɛ ɲin bɛ fura kelen. Bɛɛ ɲin ye fura kelen ye. I bɛ taa ye yɔrɔ dogodogonin dɔ la, kotenin dɔ b'a kɛ dɔ fɛn, n'o tɛ donso bɛɛ lili de ye donsoya taabolo kelen nin ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan. A bɛ se ka kɛ jamana fan wɛrɛ, mais Mali kɔnɔ, a donso bɛɛ bolomada ye ko kelen de ye. Donsoya ye lahidu tigiya de ye. I kungo taga ɲɔgɔn ye i lahara taga ɲɔgɔn de ye. Donsokɛ, i kungo taga ɲɔgɔn, o ye i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ i b'a fɔ an ka taa lahara. Donsokɛ kungo taga ɲɔgɔn y'a lahara taga ɲɔgɔn de ye. Aa, o ye lanaya ye dɛ, o de Ala sago sago. Parce que ni fɛn Hali min bi kɛra. An bɛ lahidu de ɲini donsow ye. Donsow k'i hakili to lahidu de la. Lahidu de ye donsoya ye. Ɔ, donsoya nana yɛlɛma ka dɔw don a kɔnɔ, sinon anw ni somaw ye, an ye balimaya, an ye fa la, mais an tɛ ba la. Kungo taga donso ani somaw, an bɛ fa la, mais an tɛ ba la. Donso n'a ka donsoya dalilu don, somakɛ fana n'a ka somaya dalilu don. An bɛɛ ye ko kɛ ɲɔgɔnma ye, an bɛ dɔn, an b'an dɔn fɔli kelen na, an bɛ tulonkɛ kelen kurubu sigi. Nkɔnifɔla kelen b'aw ka mais nkɔni fɔ. Nkɔnifɔla kelen b'an bɛɛ ka kɔni fɔ, bɛɛ fana b'i niyɔrɔ sɔrɔ a rɔ, mais an bɛ fa la, an tɛ ba la dɛ. Anw ka dalilu dumanw ye ka kungosogo ɲɛɲini ye ka faga, a ka d'an ye cogo min. Ɔ, somakɛ ka dalilu dɔ diman n'a ka fɛntigiya, o ye mɔgɔninfin makarali de ye. Ayiwa, i y'a dɔn, an bɛ ɲɔgɔn jɛ dɔɔnin, o de ye Ala sago sago. I komi cɛ bɔra yɔrɔ min na, n'a ko k'a fɔ ko janjo, janjo ye donsow ka médaille le ye. N'i ye donsoya sera a dan na, ni mɔgɔ min ka donsoya sera donsoya dan na, o de bɛ janjo dɔn. I tun kan ka sa ko min n'o yɛrɛ fefefefefe, o y'a n'a ɲɔgɔnnaw ye. Aa, n'i ye waraba faga, a kɛra ten, waraba cɛman, n'i ye sigi cɛman faga, i bɛ janjo. Nka a musoman tɛ? Non, a musoman t'a la. Fo cɛman. Awɔ. Bon, quel que soit ala a kɛ sisan, marifatigi for'i la, e donsokɛ, i donsoɲɔgɔn dɔ ye mugu ci i la k'a b'i faga. O kɔni, o dabɔra saya kama. Ɔ, i bɔr'o rɔ, tigi bɛ se ka janjo dɔn. Ayiwa, bon, sinbon de ye anw ka tulon fangamaba ye, sinbonnasi. Sinbonnasi. Voilà. Bon, o ye donsow ta ye. Somaw ta ye a tɔgɔ di, konsi ye. Konsi. Konsi, a bɛ fɔ somaw ka sukɔrɔ fɔli ma ko konsi. Anw ta, a bɛ fɔ anw ka sukɔrɔ fɔli ma ko janjo. Voilà, anw ta, o ye sinbon. Sinbon fɔli bɛɛ de ye janjow ye, o de kɔrɔ de y'o ye. Voilà. I danso. Ani ko. I ni ko. Awa, an filɛbaw, an ka baro bɛ ɲini ka se a dan na. O tuma, an bɛ foli di aw ma k'a yira aw la k'a fɔ karamɔgɔ Mamadi, ale de tun b'an bolo nin waati ka bɔ Sibikaw fɛ yen. O tuma, an bɛ Sibi donso den n'a ba bɛɛ fo, ka karamɔgɔ Mamadi k'a fo. O tuma, dan tɛ foli min na. A ye donsoya kɛ fo ka se awa a dan na. Nka bamananw ko ten ko diɲɛnatigɛ kɔnɔ, ni adamaden n'i ma sa, i t'i tana fɔ Ala ye. O tuma, bi kɔni kɔrɔ sen b'a ma, aw yɛrɛ ɲɛ b'a sigilen na. Nka a y'a jira k'a fɔ ko hali ni maa min sera k'a ta ta ka taa sogomayɔrɔ, k'a bɛ mugu kɔnkɔn a kɔnkɔn cogo la. Foronto bɔrɔ mana tiso cogo cogo, o kɔrɔ cogo cogo, tiso tanni o bɛ sɔrɔ a kɔnɔ. O tuma, an bɛ karamɔgɔ fo k'a ni ko k'a dansɔgɔ, ka foli di donso den n'a ba bɛɛ ma, farafinna ani farajɛla. Donsoya kelen pe don, donsoya siraba kelen pe de, nɔgɔ kelen t'a la. O tuma, donsoya bɛ ɲɛ cogo cogo, donsow bɛ bɛn cogo cogo, donsow bɛ don da kelen fɛ cogo cogo, n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko anw de ye filen kelen kɔnɔkisɛ ye, an de ye woro n'a fɛrɛ ye. O tuma, an b'a ɲini Ala fɛ, a ka dususuma di donsow ma, a ka bɛn di donsow ma su ani tile, a ka sabali ani dusukun ɲuman, a k'o di donsow ma cogo min maaw bɛ se ka ɲɛbɔ anw fɛ. Sinon dɔw bɛ donso kɛ wa fɛnnankolon de ye. N'a fɔra ka ban k'i ye donso, u bɛ donso kɛ n'a ka fini nɔgɔlen ye. Sababu de bɛ ɲɛkisɛ sigi awa ten na koyi. Lamɛnbaaw, o tuma, an bɛ awa aw fo ka bi baro k'a jɔ yɔrɔ la k'a fɔ donso den n'a ba ye k'u dansɔgɔ, k'u ni ko. Ni aw mago bɛ nin jɛmukan na, a bɛ sigi alamisa o alamisa Mali kunnafoni jabaranin sanfɛ yan nɔ. N'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, a y'an wele an ka nɛgɛjuru la. Aw k'an bɛn. Aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ, a sababuya ye Lala ni Habi den ye.